Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله بسم الله والحمد لله القائل في محكم تنزيله كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم الذي نعاه مولاه في كتابه إنك ميت وإنهم ميتون وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت في شرف الله جبا أما وفوك ولي مندو كدل الله سبحانه وتعالى في ألا كهيننا ككشنا كبركة ألا كوجيدي كوچاياننا وكلنجلنا بلا جلنكا أما فاون يا الله تاي وامسك يا الله دما ألا منا منك ودكاين ame ala fo ka waliman don la halaya bela jelenka ninga o bela jelendo kiramanto ya ala ka dela ala fe ala ka hina na ka kishina ka barka ala ko jide na kelngelena bela jelenka avril kalot le tan ani fla san ba fla nin tan kononto ka be jumado nega kanyantan kelen watima jumaatu sauda allah taala ka wele sera ankara mogoma sheikh alhaj bunanyank alamin bangina nyoron circle konnana 1980 wati san bakele keme kononto ani bisheki ninga kala moli anaka kalana don bela jelenke kaye dugu kono ka fara jamiyato ansardin tonde ukan san bakele ani keme kononto ani bi kononto ni kononto wati o sankele ka ke wajulu kelaye blasrali kelaye jamiyato ansardin kono kaye jamiyato ansardin togola ka ke uka conseil religieux ye kabe san bafla ani saba wati 2008 mali jamiyato ansardin yedana yada kan ka ke conseil religieux ye bureau kono faso maliba togola elhaji bunanyang afatura ka to joyoro mina odeye jamiyato ansardin awajulu kala blasrali kala nangwa mako wodohole islami olu bela jelenka nyama ba ayala masoro ka to yoro indela aka salatu janaza bela jelenkera bamako bangoni jaginabugo balonchi kene baka ni alislame jamacha manga naliye anga dina ma baw bamako juma misra almamiu ninga se anga shirefeuma dravella bozola nyarela mali dugu kadogo mi mogo ma bo ka sigiyoro la wala sa kana ni janaza belebele inshereya mali karafe jamanaw Côte d'Ivoire Burkina Mauritanie Senegali adamade umbwara ni jamanaw bela jelena kana fara suturali kelaw kan elhaj bunanyank avril kalot le tan nani san baflantan kononto kabe dimashima yani salatu janaza ukeke Côte d'Ivoire ansardin karamogo Burkina taw Mali taw korofo diraw ma kelengele ubela jele shereya ani wali nyuman do kuma ulase alhaji bunanyanka anga je ka obara do shereya nyofe ayuha almustami'un alkiram uhayyikum bi tahiyyati alislam tahiyatu ahli aljanna ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aslamu ambe befu munu bara yoroja ani yorosuru mali kono ani mali koka amba fo na bagaw ma ko beni barka wuli anye alaji bunanyanka walada anya fam anya ka walada fam bunaka ni wuli ka jo ayake bi de kama an ivoirien ye min shere an bo defo abaran fe ci zamame ala kun ye buna kenche yi aduna yoro ala sona ka dusukuntigi wo dusukuntigi soro keneka jana ka bo ibe noro do soro amedu ko angara mo yi no ye asayid Cheikh Ousmane Madani Haidara yi bika gbele shirifulali buna e binyasigi o binyasigi to de an blaka kanu ay bara inga bimi ngoso o bara ke de an blaka kanu
ani anw ka fara ɲɔgɔnya bi degu de do ansar karamɔgɔ bɛɛ ansar karamɔgɔw danganiyana k'a fɔ bi an karamɔgɔ ka Yusha'u bun Nun de dara an karamɔgɔ ka Yusha'u bun Nun de dara ale min y'an karamɔgɔ dɔn k'a fɛ kow dɔn k'an karamɔgɔ laɲini dɔn ka s'a minɛ cogo la wari kun tɛ bunanya bolo sanu kun tɛ bunanya bolo nka Hayidara kanu kun bɛ bunanya bolo o karamɔgɔ kanu bunanya y'i ban kanu bɛɛ la o kanu kosɔn julaya y'i sanga ɲɔgɔnya Hayidara kanu ma a ye julaya bila sigiyɔrɔ y'i sanga Hayidara kanu ma a ye sigiyɔrɔ bila Ala ye gundo min ye bunana n'a sɔnna n'a sera ka fatu an karamɔgɔ kɔ Ala an b'a deli fɛ ansar tɔnden kelen kelen a karamɔgɔ kelen kelen a kalanden kelen kelen Ala ye k'an fatu karamɔgɔ in kɔ an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ ye jigi masa ye Ala di kalandenw na an kɔni ɲɛ t'a la fɔlɔ Konate Ibrahima ɲɛ t'a la Buna ye an da an karamɔgɔ ladonni na a y'an da an karamɔgɔ labatoli la a y'an da an karamɔgɔ dɔnni na nka jigi ye Ala di Ala b'a deli fɛ karamɔgɔ sɔn Buna ɲɔgɔnna na min bɛ karamɔgɔ ladon Ala sherifu la sɔn Buna ɲɔgɔnna na min bɛ sherifu dɔn k'u laɲini dɔn k'u dɛmɛ ansaru Ala ka an sɔn Buna ɲɔgɔnna caman na min bɛ ansariya dɛmɛ Ala ye ka Buna dayɔrɔ yiriwa anw mun yɛrɛ bɛ yan Ala ye k'an laban ɲɛ anw ma kanu ka kuma jɛnya an bɛna bɔ kuma na yan k'a deli matigɛ Ala fɛ Ala k'a kɛ Buna yɛrɛ kosɔn fɛn fɛn nana yan ani jurumu mun nana Ala kana an kɔ segin fo Ala k'o jurumu yafa ani bana mun nana Ala kana an kɔ segin fo Ala k'o banaw ban ani degu mun nana Ala kana an kɔ segin fo Ala k'o degu wuli Buna ko kɔ sabali Ala k'a dan karamɔgɔ ma Ala k'a di sherifula du ma Ala k'o k'a ka Alaya bonya kosɔn bido hɔrɔma kosɔn sala ala rasuli assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-fardu samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu ala al-Mustafa wassalamu ala zil wafa wa ala alihi wa zurriyatihi bidayatan wa nihaya. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Urambada Islamau ladara bamanangamelaw b'a fɔ ko su bi ko ni tile binna nka bi an ka su kora ka sɔrɔ an ɲɛ bi tile bangelen na silamɛya jirisun belebeleba dɔ tigɛra ka bin kamalenin dɔ min b'a ka denmisɛnniya diya tuma na a n'a ka denmisɛnniya daminɛ tumana min na a cɛsirilen don alako baara fɛ tumana min na alako yɛrɛ mako jɔlen don ale la kamalenin min a ko bɛ fɔ Burkina a ko bɛ fɔ Côte d'Ivoire Congo diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen a ka cɛsiri nɔw bi sɔgɔmada in na nin ye Burkina Faso ka seereya ye Burkina Faso silama bɛɛ lajɛlen ansɔr dama tɛ Burkina silama bɛɛ bali Burkina adamaden ɲuman bɛɛ nin ye olu ka seereya ye kɛnɛ in kan sɔgɔmada in na k'a fɔ an karamɔgɔ a n'an balimakɛ Alhaji Buna Hamid Ɲang a ye cɛsiri minnu kɛ Ala ka diinɛ na sherifu kanu na
khasatan Sherif Ousmane Madan Haydara Kanulila Amadogo Danfel Shira Kerengera Nyama Buna Nyang a seno bi anga Burkina Faso province bela jeni kono ka damne Wagadugu Bobo Julaso Banfora Nyangoloko Wurodara Teoule Banzon Nuna Tira Barani Solenzo Dedugu Gawa Djebugu Wahabu Ankaramo Elhad Buna Hamid Nyang ay alaka dina deme ni chefariya ay alaka dina deme ni tiye foli ni joro no kelen be la jerina Ankaramo Buna Nyang on ye kalam min soro akabara keli kono nambo sheria modo mi ya ni fere alam ka kompinye Ankaramo Elhad Buna Nyang ni konna geya bela jeni aye fem bela jeni ke wala sa ka se ka ni dina nyefo wa aka wuli ka job bela jeni fana kera wala sa aka se ka lon sherifu yere joni sherifu kanga mene chogo jumena an kanga muke sherifu ye buna aka nyama ya bela jeni bena ni alako baran numa an bi min sharia mɔgɔ minnu ye bay'a kɛ buna bolo an fɛ Burkina Faso jasida min don nɛɛw bi tɛ se k'a fɔ bolitigiw tubira buna tɛgɛ kɔnɔ Burkina Faso dugumakolo kan an karamɔgɔ a n'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ Maulana Seyid Sherif Ousmane Madan Haydara ale ma taama si kɛ ka taa Burkina kabakolo jukɔrɔ fui ka sɔrɔ buna sembi o taama bɛɛ lajɛlen na anw minnu ni buna bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Jamiyatu Ansarudine Islami commission kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko comité international de wudu khasatan ne min bi ka kuma ne y'a ka secrétaire le buna tun ye wudu président international ye ne de tun y'a ka secrétaire ye konnagɛya de tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya la buna a sabalilen tun don an kɔrɔ baara ɲɔgɔnya la a b'an lamɛn baara ɲɔgɔnya la a n'a ka denmisɛnniya an si ka kɔrɔ a ye a n'an fɛn o fɛn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ala ye hakili dɔ di a ma hakili min tun ka kɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka hakili ye o ye ala yɛrɛ ka sɔn ye ala b'o kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ye ale ala diya buna anw ma tɔɔrɔ si sɔrɔ a ka baara ɲɔgɔnya la ni kɔnnagɛya tɛ ni sabali tɛ ani mɔgɔ lamɛn nka o n'a ta bɛɛ a ma siran don kelen ka segin kɔ ka ala ka tiɲɛ dɔ fɔli bila danfɛn dɔ ye a m'o kɛ hali n'a y'a sɔrɔ a b'o tiɲɛ fɔ i ye k'a sɔrɔ a m'i blessé foyi tɛ anw bolo buna baarakɛ ɲɔgɔnw kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Burkina Faso adamaden ɲuman bɛɛ foyi tɛ anw bolo sɔgɔmada in na k'a fɔ dɔrɔn an karamɔgɔ Cheikh Buna Nyang an y'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka yafa ma Cheikh Buna Nyang an y'a ɲini ala fɛ ni hakɛ yera ani ala cɛ ala k'o yafa ye ni hakɛ yera ani jɔn cɛ ala k'o ta ye an b'a ɲini setigi ala fɛ Buna Nyang a fa n'o ye a Seyid Sherif Ousmane Madan Haydara ya rabbi ala ka sabali di an n'a ma an karamɔgɔ ala k'a kun a sira ni ala ka jarabiw ye jarabi minnu ni ala ye olu se an ka cɛkɔrɔba a n'an karamɔgɔ ni ala ye o jarabiw kun siɲɛ ara ni wagati laban ninnu na nka an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka a ka limaniya se a kɔrɔ karamɔgɔ ala k'a latanga buna a somɔgɔw ala ka sabali di an n'u ma ala k'a diɲɛ ko an n'u ra an bɛna taa bila a ka dayɔrɔ laban min na ya rabbi ala k'o kɛ alijina firidawusu ye ala k'o k'a ka ala ya bonya kama nin tun ye Burkina Faso ka seereya ye kalanden nɛ kan min ye a Cheikh Mohamad Adam Dramé. Elhadji Buna Nyang a san ma caya mɛ a ye si jan sɔrɔ a si bi san 1000 bɔ buna si a ka ca ni san 1000 ye mɛ a san o danna 38 de la a ye san 38 de balo
ka san 20 ka san 1000 si sɔrɔ si kun ye si ye de hadamaden bɛ fɛn min kɛ san kan ka janya de yalasa i ka kɛta kan ka janya o de y'i ka si ye i yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ ni cɛ in jɔra dugukolo min kan ka Ala ka diinɛ ɲɛfɔla a ti jate ka ban Ala kira ko Seydina Aliyu ma ko i ye jihadiw kɛ i ye ko caman kɛ nka i b'a dɔn n ka fɛn dɔ f'i ɲɛna min baraji ka bon ka tɛmɛ jihadi ninnu bɛɛ kan wa a ko Ala kira ko ye jumɛn de ye a ko Ala ka mɔgɔ kelen kanda i bolo ko hɛrɛ ka bon i ma ka tɛmɛ mɔgɔ min ye ɲɔgɔnmɛ bilen 1000 saraka ci walima ɲɔgɔnmɛ bilen 1000 tara ka di mɔgɔ min ma a ka bonya dɔ sara la mais mɔgɔ kelen kandali i bolo k'o don Ala ka diinɛ na o de ka gɛlɛn o de ka bon ka tɛmɛ o kan bɔra k'a fɔ Ansar jamanaw ka dɔgɔn ni cɛ ni sen ma jɔ yɔrɔ min na ni k'a cogoba a kun ni a kun a ka ɲɛnamaya bɛnna jihadu de ma jihadu fana na belebele n'o ye ni kɛlɛli ani mɔgɔ weleli ka taa Ala ka sira kan Ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin jɔnni ka baara ka cɛ ka ɲi jɔnni ka kumakan cɛ ka ɲi ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min ye mɔgɔ wele ka taa Ala ka sira ma ni a kɛcogo ye n'a fɔcogo ye Ala kosɔn wa ka tiɲɛ fana fɔ ko jɔnni ka kuma cɛ ka ɲi ka tɛmɛ o kan a fɔra Ansardini wajilikɛlaw ka commission bureau international la olu mɔgɔ 6 de bɛ a la Côte d'Ivoire mɔgɔ 2 Burkina mɔgɔ 2 Mali mɔgɔ 2 Elhadji Buna Ñang ni Elhadji Cham de bi ka Mali représenter o mɔgɔ 6 fana na olu ye ɲɛmɔgɔ mun bila o la o kɛra Elhadji Buna Ñang ye ka sɔrɔ ale de o bɛɛ la dɔgɔnin ye o ye danaya da ka baara kun da bolo a ye jɔyɔrɔ fa a ma kɛ sigibaga ye a kɛra wulikajɔbaga de ye ka yaala kun ani kun a donna yɔrɔ dɔw la a siyɔrɔ ka ɲi n'o olu ye a balocogo ka ɲi o yɔrɔw ye mais a y'o bɛɛ lajɛlen ku Ala nɔfɛ Ala kira nɔfɛ a bɛ hakili jigin Musabu bun Umayru la min nɛɛmatigi tun don magan Ala kira ko ten don min na Musabu bun Umayru bɛ sa u y'a kasange fini min birifini kelen min sɔrɔla a bolo u ye kunkolo datugu sen bi bɔ n'u ye sen sutura o belenge a kunkolo bi bɔ u y'a fɔ Ala kira ɲɛna a ko kunkolo de ka gɛlɛn k'u ka kunkolo datugu ka bin ɲaga ɲaga kɛ ka sen datugu Musabu bun Umayru Badru don Ohudi don wala Ohudi don Musabu bun Umayru nga yan'o cɛ don dɔ la Ala kira sigilen tora baro la Musabu kun bɛ ka na golokurusi hali a doginen tɛ golokurusi saga golokurusi dogibali o de kun bɛ a la a bɛ ka nali Ala kira ɲɛ b'a la wa o taamakan yɛrɛ mankan bɛɛ tulo b'o la fana yɛrɛ bɛɛ yɛlɛma k'a filɛ Ala kira y'a filɛ dɔrɔn Ala kira yɛlɛla a kasira wala a hakili jiginna Musabu bun Umayru la a ka denmisɛnninya kɔnɔna a ko cɛ kun tɛ yen nɔ makan min y'a diya a fa n'a ba bolo u ka commerçant baw n'u ka masakɛw faama minnu tun bɛ dugutigi min tun bɛ kabilatigiw tun bɛ fini min don jamadonyaw la Musabu kun b'o don ka kulonkɛ kɛ n'a ye bɔgɔ la se kun b'a ba ye maa y'o bila ka Ala ta an karamɔgɔ Jata de bɔra k'o fɔ a ko julaya yi sanga Sirife kanu ma Buna ye julaya to ye ka Sirife kanu suganti sigiyɔrɔ yi sanga ma a ye sigiyɔrɔ to yen nɔ ka Sirifuw suganti sɔrɔ yi sanga ma a ye sɔrɔ to yen nɔ ka Sirifuw suganti jama yi sanga ma a ye jama to yen nɔ ka Sirifuw suganti o de ye ko kun ye Sirifuw de ye gaaya ye o de ye maksudi ye n'i y'o sɔrɔ a bɛɛ de b'i bolo n'i y'o jɛ foyi t'i bolo ni fu tɛ saya bi kɛ o a ti bali ale ye fɛn bɛɛ to yen a ye hɛrɛ bɛɛ to yen a ye sira bɛɛ to yen nɔ fo ni min ni Hayidara ko bi taa n'a ti yɛlɛ Hayidara ko kan a b'o dɔrɔn de kɛ nka fɛn o fɛn bɛ se k'o bali walima a bɛ suma o ma walima a bɛ fadenya o ma a y'o bɛɛ lajɛlen to yen nɔ depuis a donna baara fila t'a la Ansar kɔnɔ da'iya ka mɔgɔw wele ka taa Ala ma Ala ko wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan a ta ma kɛ kuma gansan ye a ta ma kɛ kuma gansan ye
tumi ka yoro mina ayo o section bureau ke ka janjo ke kana do bureau national la 2008 adona bureau national la comme conseil religieux adjoint congrès flana na kana ke bureau adjoint conseil religieux kata bureau international la abe wudu national fanana joro chama be no ni cenya occupé ala koso ka kanyinamaya beti daraja chama de be buna bolo abse ga mira ala la ala yere mi foni ya doy sirifikanu ye daluye bara nyuma ke ye daluye demseni minun yutu ka demseni ala fana ka sirala nye ka ala batu ku yere di ala ma ni ala kira ya foko mogo dow be no u kunte jo kile koro do mina ni sumate ni ala ka sumate shabu nasha fi ibadatillahi buna o garadi fana yo fana sorokati dano wetu amma foni ala kira ka kuma gane amma fal kalbu yahzanu wal aynu tajma'u wala naqul illa ma yurdi rabbuna wa inna bi firaqika ya buna la mahzun falhamdulillahi rabbil alamin limbela jelente menon ko fe alhaji buna nyank ayaka nyina ma yake ke chugo mina abangi na yoromi namba fama kwa kasira zatiya alhaji muhammad lamin cham alayhi dado kunkuna nyenye na kalasi angeje ko baro sheria bismillahir rahmanir rahim wa afdalus salati wa atammus salami ala khairil anam muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam معالي سيد شريف عثمان مدن حيدر أئمة المساجد كوام الدين الإسلامي جماعة الأنصار وأحباء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اسمحوا لي أن أورب ما تكنه صدري وما تخفيه نفسي فالحكمة تقول اكسر ما تشاء اكسر ما تشاء ولكن احذر أن تكسر كلبا يحاول أن يفعل الكثير من أجلك فهناك قلوب لا تعود أبدا فيا دعاء الشيخ دمبانيان وبركة أرميتيان فقد فعلت وقلت الكثير من أجل الله سيكبنيان ومن أجل رسول الله ومن أجل دين الله ومن أجل الشرفاء عامة والشريف عثمان مدن حيدر وأهل كاسة ومن أجل عباد الله ومن أجل سلة الرحم يا من اعتبر في أول آية من القرآن الكريم لما أوحى الله إلى نبيه صلى الله عليه وآله لأول مرة بقوله اقرأ باسم ربك الذي خلق فقد قرأت اسم ربك متبعا سنة التعلم السابعة من الأمر شربت مداد الشيخ عبد الوهاب سل بكلام أكيكا أدم يان على ألواه تورنو عمر كان وإيسا كان وتورنو داودا والإمام سليمان سيسي وانضممت إلى جمعية النجاة أنصار الدين عام 1999 مدى عليها 20 سنوات خلالها وعزت يا بنا وأرشدت وهديت إلى أن تاب إلى الله على يدك الكثير من عبدة الأوثان تحت إشراف وشهادة القائد الروحي السيد شريف عثمان مدن حيدر وأسرته الشريفة وجماعة الأنصار فاليوم يومك يوم فراق نعم ويوم تلاك نعم يوم فراق لأنك فارقت شريف عثمان مدن حيدر وجماعة الأنصار والأهل والأحبة ويوم تلاك لأنك لقيت بربك ورسولك ومحمد المدني حبيبك أستاذ بنيان تقول الحكمة من وهب نفسه للدنيا لن تؤتيه إلا قطعة من الأرض لتدفن فيها ومن وهب نفسه لله سيؤتيه جنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين فقد رزقت حسن الخاتمة فيا حبيبي ويا أخي بنيان نم بسم الله على سرور مودونة ونسأل الله أن يطوف عليك ولدان مخلدون بأقواب وأباريك
وكأس من معين وفاكهة مما تتخير ولحم طير مما تشتهي وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما عملته وما ذلك على الله بعزيز فموتك غيبة بل أنت حي نسأل الله قائلين اللهم يمن كتابه ويسر حسابه وسكل موازينه بالحسنات بجاه رسول الكريم وآله ولم بدم أمي تغيني الله سبحانه وتعالى في كبوشتنا دعاني تورما أمان سيزني فما كفما تكو بركماي أمي سلتشبا محمد ناسومو سانمونغا أنا جنيان زبو شريف سوان مدانا إدرا كبونيا كوننا anga almami baw ka bonya kononana anga dine jojiru ka bonya kononana silame ya tabulo bele jele ka bonya kononana ansar jamakulu ka bonya kononana ami folike awye kishini inani barka folila ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh olaka haketo nyini mbade onve ukato femmen dusula ngafo kodon kuma ba fo moko bone fe bela jele la fe be perdi nga sira jigila masayay buna ekera silamew jigi buna ekera falawni yatimew jigi buna ekera Sherif Ousmane Madan Aidara ni sirifi bela jele nyejoroy wala buna ekandanya ni yada kulu kuna utisakoro ni yada baji uga abebija nga ala fama mana minge ode ketay jombi jeni ode dema nyanka dugo jabi aramata nyanka furu barka yini jabi ko chamange alakama ko chamange kirakama ko chamange dine demena ko chamange sirfi ujigi falila sirfi bela jale nga kerengerema Sheikh Sherif Ousmane Madan Aidara buna ko chamange ka sinji tugu buna yesuna dafa ka sababu ke ashi sanwolo vlan buna dona kalana afaya do kalana abangena dugumina o nyoro maradi o dugu bi wele ko kahi o kahi o ni nyoro nche kilo wolo vlan buna bangena e demuni kofe fani bayela manane aye kai buna bangena 1980 olaf ashi sanwolo vla fanana do kalana ay kala damine Sheikh Abdul Wahab ayo kadabaji misal alaka here kanay ka adamanyang ay dabaji mini adamanyang ka kalmu kalay o kote menengofe ni Umar Khan ani Isa Khan an Chorno Dauda ani Imam Suleiman Sise o ka walay kalay ni zabay dabaji kalmu kala ani wala bunay Abdul Wahab sal ayo kadabaji mi Chorno Umar Khan ani Isa Khan ana koroke adamanyang ni oka kalmu kalay Imam Suleiman Sise oka wala sanfe buna dona ansar dinil islamiyya la 1999 oni sisanje samugan buna ye wajulu ke fambela jele fa wula ki joka jesri ka wajulu ke jamana kono dans les 5 continents ay wajulu ke ka mawbla sira ka mawtubi ka singi tigale untugu ka furu gla ka jigu mafa ka polisona chama de tubi hakete mina anga sous région konona na ya o kote menengo fe buna nyank tumana mina Muhammadul Madani ni obanana usaz buna nyank awulla ka jo fa flani derdo fa daga wulido ay fa kanuni Sherif Ousmane Madan Aidara ka kanui ay fa kanuni fa ka duga denya ni fa ka ala nyesranya no e Muhammadul Madani buna tora fa koro kashi anyana ka lado foka faka dose ka fase alama manamina buna yaye jikuna ma be abba akramongo ana blasira ba nyana asira Sheikh Sherif Ousmane Madan Aidara ma akwa idra inyejiche anguma kanu kani doye anyana bifiyo nga alamana minge ode ketay
nga ika don fatara nga fabina yere kalfa ila akibo ne buna ni nyongo foka ke anga ke jigi fay fa nyogona o kele minge kabni buna yo leydu di ankara mogoma bunya bade baka kai don ba mindo ay kofla fa ka bo yere la buna isiran fa ka bo yere la buna nata fa ka bo yere la ni sirana isega tiemfo ni natara ibini na ikalla harako o kele minge buna ay bunya bawto aka mobi wa keme udama feminga cha obe kai buna yo bela jele to ni alaka jey ka lebina sheri usman madan aidra nyina fimbo ka jigi fa fala ay kodo ka ye bunya bela anna folo bela kana bomako ya ni alaka jey wa kurana yere kamna alaka da atafo maye ka duma buna bi ka doyi iye arafa nyina fi iye mina nyina fi iye musdalifa nyina fi iye ka'batul musharrafa nyina fi sabu anga ma korba munum bita hijila sherifullah sirafe olu bela jele bina buna ni e togodi ni e ka bunyawdi ni ka ma korba bere ani ka ma korba tobotoy buna e yere senge muhammadu mandoyi yi faso jo yi ka dine jo ye sirifu nyajiche ye sirifu deme ye laydu minti aidrama ya dafa buna ansar din islamiyya jigi daka en 2008 aka manda folo la no bena shaka ka manda ma buna akera premier conseil religieux ansar konna na 2008 o manda u dafara buna labana ka rekondi ikado ma flama fonyongo buna ka kola atlala kata tuguni ka ke conseil religieux premier conseil religieux 2013 o manda dafara sanduru jamat lala ka danaya da buna ka tuguni katlaka ake premier conseil religieux o kera salo 2018 o 2018 konnana buna nana laydu di bela jele nyena terrain kono ako sheri usal madan aidra idusu mada ikado iye minni ansaru fe on sona on bi iko haidra maka kuma tsega on boy ko ni on boto iko funi adama de tamato na jafarala ni on boto eko ka fenwara mine foni shetane tubira ka do silameyala ni ketego tola haidra e javan haklite on fait ni ketego tola haidra e labla koti on fait buna yo laydu minta buna ayo laydu dafa bi buna ye kanyon fara sabu kadaka yomo firak oibi wa yomo talak bi ayi kodo shiri uson madan haidra la ki kodo ansar jamakulula ki kodo mal islame bela jalela ani ji islame be ngabuna atlala ka anyeshi ntuguni ayi benyanya ke aka ala famala ka benyanya ke ala kiraba muhammad la ka benyanya ke aflani ndirila ni oye muhammadul madani ala ka hina u bela jalela ko don ba fo koni mami e dien kan ko dien ti son foila fona kira tukolo kunguruni ishubi takadami kononana ko ngameni ala subhanahu wa ta'ala kanu ala de bi son aljana sola minga bo sangaba wolo fly dugukolo wolo fly ala yo labbe ka ala nyesre jo munun kono buna eo ala nyesre jo dangile doy buna ala yi garsiga laba ngumanyala sabu kadaka ikatama laba o de kera sisa ye kaye ye munumunu kay na maraw kono ansar sirafe no kay cercle na mara ka boy tuguni kana munumunu ke atoy di kolokan cercle na mara kono ye shutange ye mami nyeshi alama ka mami nyeshi dinama o shutan kono nana ma keme shegi ani ma binani ani ma woro o ma keme shegi ma binan woro bolsono bala o ma keme shegi ma binan woro ma dobe halo damato ma korofle jango kasiri buna yo bela jele nyeshi alama kasoro ka bo o damayoro de la alam sado o kumana albole o damayoro la alam sado anana baroke akaramogo fe ay minganu ayere ma kanwa ika don kanu sebe bi doni ko sabay hi kanya ka kuma kanu kateme kuma beka buna ala na ka kira ka kuma ko fe e shiri usan marana idara ka kuma kanu kateme kuma bela jeleka hi manya ikanywa afesigi ko kanu kateme sigi bela jeleka buna e shiri usman madan aidra fesigi eyo kusaya nafolotigi yai iyo kusaya fas masayai iyo kusaya
fɛn bɛɛ lajɛlen ye o de kama I jɛna fɛn bɛɛ kɔ fo Sherif Usmane Madani Hayidara kanu o ko tɛmɛnen kɔfɛ kanu sɛbɛ a bi dɔn ni kanu b'a jɛɲini Buna Ala n'a ka kira diɲɛ kɔfɛ e y'a dɔn e t'o jɛn sɔrɔ foyi la ka tɛmɛ Sherif Usmane Madani Hayidara nɔkandugu kan Buna e yɛrɛ di Sherif Usmane Madani Hayidara ma ka jɛn bila jɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ o la kumana min na a fɔra Buna ma ni Ala ka jɛn ko Buna k'i k'a dɔn I ye Serifuw ka jɔn ye a ko ɔhɔ ne ye Serifuw ka jɔn ye sabu tiɲɛtigi ka jɔn tiɲɛ ka jɔn ni maa min sɔnna o ma o ye hɔrɔn ye ka tɛmɛ nkalonitigi ka hɔrɔnya nkalontigiw tigilama ka hɔrɔnya ni maa min kɛra nkalon ka hɔrɔn ye o ye jɔn ye fo ka taa se kiyama jɔdon ma Buna I da I wasalen I da I jigi falen silamɛ bɛɛ yafara e ma fo ni mun ye min kɛ e la n'o tɛ Buna e ka tɔɔrɔ ma se maa ma bi nin waati in na an b'ala ka wele fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu musow ma jiginna ka bɛn nin waati in ma lafiyabugukaw bɛ o la fo ya fo kɔnna o mɔgɔw b'o la olu bɛɛ lajɛlen ko bi ko u den tɔgɔ ka da e Buna na Ala k'i min alijɛnɛ kɔɲɛw la Serifuw ka kɔɲɛw la ka a vɛri di Alakiraba k'a di Ali ma a k'a di Hasani Huseinu ma o k'a di u mɔden Sherif Usmane Madani Hayidara ma a k'a di ma I ka min wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Mohamed Lamine Thiam ale ka ni kumaw kuncɛlen kɔfɛ I k'a dɔn k'a fɔ solatu janaza nana kɛ an karamɔgɔ kan Elhaji Buna Ɲang solatu janaza alimamiya o tun bɛ an karamɔgɔ bolo Seyid Sharif Usmane Madani Hayidara u ye Allahu Akbaru naani kɛ ka duwawu don kɛ ka Ala yafa deli kɛ ni ka taa Sheikh Elhaji Buna Ɲang ma salamu bilalen kɔ ni ka taa k'a da yɔrɔ sɛgɛrɛ don ɲuman na Sherifew ka rawda kɔnɔna na ka bɔ Bamakɔ ka se o yɔrɔ in na kilo 25 bɔ ɲɔgɔn mototigiw mobilitigiw senamaw bɛɛ lajɛlen de ye wulikajɔ kɛ nin baara in bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na cogo min ani wasa kɔnɔna na jama min tun bɛ don ɲuman na ni olu sira ye ni u tun b'a la ka makɔnɔni kɛ o de tun ka ca jama ye jama min o ye suganseli kɛ Bamakɔ Bangoni Jaginɛbugu la o hukumu kɔnɔ kumana min na u sera don ɲuman na I k'a dɔn k'a fɔ jama minnu tun bɛ yen olu ye u ka solatu janaza kɛ ka duwawu don kɛ ka taa taaba ye ni ka Ala deli ni taaba kama ye ka sɔrɔ k'a da ka dayɔrɔ laban na don ɲuman na Sherifew ka rawda kɔnɔna na an karamɔgɔ Seyid Sharif Usmane Madani Hayidara tɛgɛ barikama in kɔnɔ bolo hɔrɔmalen in kɔnɔ ka Buna kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa tiɲɛ baaraw kɛra nin kɛcogo la nin bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ an karamɔgɔ ani an fa Seyid Sharif Usmane Madani Hayidara kɔrɔfɔ galama tɛnguna a yɛrɛ la a ye dakuruɲa 2 lase seereya kumakanw na Elhaji Buna Ɲang ani a ka jɛ kɔnɔna na a sɔnna cogo min ka jɔ a ka jigiyaw kɔrɔ denya plasi la balimaya plasi la baarakɛdenya plasi la kalandenya jɔyɔrɔ la ka diinɛ in dɛmɛ ni k'a kɔrɔta fo ka taa se a ka don laban ma ɲuman sara ti daden ye Sherif Usmane Madani Hayidara ye min lase an ka jɛ k'o seereya Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala tɔgɔ sinsilen kɔ ani sɔli kelen kɔ an ka kiraba kan a n'a ka sahaba ɲumanw an bɛ bɛɛ fo Ala tɔgɔ la an bɛ kɛnɛ min kan kasi ye jagoya ye n'o tɛ an ti kɛnɛ kura kan an bɛɛ de bi sa ni dɔ sara saya tɔ bɛ anw de ɲɛ sisan mana ni maa kelen ti sa fɔ bɛɛ bi sa o kasi ka nɔgɔ o la ne ka kuma bi fɔlɔ k'aw de fo an balima minnu y'u ka baara bila ka bɔ nin yɔrɔ janba in na ka don nin pusɛri in na ka an ma gɛnya nin tile in kɔrɔ olu sara bɛ Ala bolo aw sara bɛ Ala bolo I nana sira o sira kan I sara bɛ Ala bolo n'an bɔra yen an bɛ Buna somɔgɔw fo n'o y'a kɔrɔkɛ kɔrɔba a n'a kɔrɔmusow a n'a balima fɛn o fɛn bɔra Kayi ani minnu bɛ Bamako an ka foli b'u bɛɛ ye olu de ta don n'i ko ɲɔgɔmɛ ye e teri ye suraka n'a bɔra Saheli de an bɛ Buna somɔgɔw fo
u ye an bonya ka u den di an ma a balolen ka tila k'a di an ma a su ne hakili b'a la Kayi buna ba ye buna wele ka na ne ka salon kɔnɔ a ko mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko ni man farati ko e bɛna yɛlɛmɛ Bamakɔ a ko n yafari ma e ka yɛlɛmɛ Bamakɔ ni ɲɛnafin ye minɛ n bɛ taa bɔ yen Hayidara nin y'i ta ye an ye nin d'i ma. Kuma bɛɛ fɔra ka ban Kefa bil mauti waizan saya yɛrɛ wasara wajulu surtout buna min tun bɛ mɔgɔw wele ka na Ala ma a bɛ mɔgɔw wele ka na kira ma a bɛ mɔgɔw wele ka na jogo ɲuman ma a ye mɔgɔw wele ka taa Ala kira kanu ma a n'a so dunke kanu ma seereyaw kɛra n'i ye buna ka wajuluw mɛn Alul Beitu ka mawludu minnu tun bɛ kɛ Sirifila ye Bangɔni na n'i ye buna ka wajuluw mɛn a la i hakili bɛ sigi i b'a dɔn k'a fɔ Ala kira yɛrɛ maa minnu ko fɔ o dɔ don n'a kumana Ali kan i b'a fɔ a b'o de dɔn n'a ye Fatimatu Zaharaw minɛ i b'a fɔ a b'o fana dɔn Hasani wal Husaini ta ka jugu n'olu fana ta ye ne yɛrɛ y'a ka wajulu caman lamɛn wa n y'a kanu o kama a yɛrɛ ye n kanu Ala kama fana an ka ɲɔgɔn ye laban kɛra n taara Bangɔni na Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara fɛ yen buna i n'a kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye ani nisɔndiya ni yɛlɛ de b'i kunbɛn ne ma deli ka buna ɲɛ kunbunnen fiyewu ne yɛrɛ t'a dɔn k'a bɛ dimi yɛrɛ fiyewu a nana n bila fo dugu ma an ye an jɔ an ye min kɛ baro la a don an jɔlen a bɛ se heure 2 ma heure 2 an jɔlen don a ka kuma dɔ la an hakili tora min na ko diɲɛ laban in na ko ale dabali bannen don ko kuma dɔw la ale b'a ɲini Ala fɛ ko Ala ka ale kulo bɔ a kun walima Ala k'ale ɲɛ bɔ a kun ale ɲɛ kana da mɔgɔw kan mɔgɔ minnu bɛ sirifuw neni ko bien Ala k'ale kulo geren ɲani a mɛli cɛ donc o bɛ mɔgɔ min dusukun na a ka ca la a ka gɛlɛ Ala ko o balolen yɛrɛ to sabu fɛn min man d'ale ye an dun b'o tile la donc buna kɔni an ka danaya bɛɛ la an b'a jigiya k'a fɔ a bɛ alijinɛ kɔnɔ sabu ni karamɔgɔ kanu min b'a don alijinɛ kɔni kɔnɔ buna karamɔgɔ yɛrɛ ye seereya kɛ k'a ban ka tila a ye yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛn a yɛrɛ sudon yɔrɔ kama a n'a ka denbaya kama a nana buna don yen donc ni mɔgɔ kan ka wasa buna yɛrɛ kan ka wasa buna balimaw kan ka wasa bi a sinjiw kan ka wasa sabu karamɔgɔ yɛrɛ buna fɔ cogo min na u kan ka bɛɛ bɔ Ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen na bi lon an kuma ka gɛlɛ dɔɔni parce que dusukasi bɛ yen mɔgɔ min buna lɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a faamu ko min ka di Ala ye a b'olu kɛ sinon a bɔnɛ tɛ se ka fɔ ka se a dan na n bɛ dɔɔni min lɔn a la a ye wajulu laban min k'an fɛ Burkina ne yɛrɛ la y'a ta ka taa wajulu kɛnɛ kan ne ɲafara la ka kɔn o wagati y'a sɔrɔ a ba bɛ sira an yɛrɛ k'an to sira kan wajulu sira kan a ye téléphone bɔ a y'a ba wele ko nin ye olu bɔtɔ ye k'an taara wajulu kɛnɛ kan ko ba ka dugawu kɛ ba ye dugawu caman k'a lon ne yɛrɛ sigira nɛnɛ in mana ka la ko damani kan parce que karamɔgɔ ka kuma bɛra ko an ka bamanan kana kɛ dangaden ye bon ne kana ye ale yɛrɛ fana kalanna ka se niveau min na a b'o o sara kelen de kan puisque ni mɔgɔ kɔni bɛ se ka wajulu kɛnɛ sara ta k'i ba wele k'a ka dugawu kɛ c'est que dugawu den don o yɔrɔ in fa a ye n fa ka se yɔrɔ la n ko a ma kɛ comme an t'a kɛ ten mais ne fana y'o ta ka fara n ta kan lon an seni wajulu kɛnɛ kan wajulu kɛcogo dɔw bi buna fɛ n fana m'o ye Ansar karamɔgɔ foyi fɛ
parce que ala fana bɛɛ sɔn a ka sɔn cogo la i n'a fɔ karamɔgɔ yɛrɛ ka lɔn sira ni buna kumana karamɔgɔ kan hakilitigi bɛɛ b'a a ta sɔrɔ a la yala kuma ka gɛlɛ kuma ka nɔgɔ dɔw ma ala tun y'o nɔgɔyali fana ma parce que a wajulu kasɛti ni min sera ka a sɔrɔ ka écouter a wajulu kɔni wagati dɔɔni bɔ hal karamɔgɔ bɛ se ka karamɔgɔ yɛrɛ lɔn comme ala tun y'a nɔgɔya ale fana sera ka karamɔgɔ lɔn ka dan niveau min na cɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko ala fonisirara an ma parce que n b'a fɔ ko fonisira an ma ka tila k'a mina parce que ala b'a di o ye fonisira ye a b'a mina o fana ye fonisira ye donc mais kojugu tɛ ala fɛ an ka jatira ni an mun tora an ma taaba ne ka jatira ni an bɛɛ ka kan ka kalan le sɔrɔ nin ko kɔnɔ puisque kumaw fɔra sɔgɔmada in na karamɔgɔ fɛ kuma fɔra mɔgɔw fɛ an mun ma taaba ne ka jatira a bi an le ladi an bɛɛ ka dɔ fara an ka kɛwalew kan sinon n'an y'a jati mina buna min bɛ fɔra bi a ka baara la a sa ma dɔwɛrɛ tɛ min bɛ ansar ko kalama n t'a fɔ ko a nana en tout cas donna a ma mɛn n tɛ se k'o fɔ parce que n t'a don wagati lɔn mais en tout cas a ka se Bamako yan an yɛrɛ k'a ye k'a fɔ ko jija b'a la o kɔni o ma mɛn kosɛbɛ donc ja an min bɛ yen n'an kelen kelen fana bɛ jijara an bɛ se ka kɛ buna ɲɔgɔn ye o donc dɔ wɛrɛ tɛ baara lo ne kɔni ka jatira kuma nin b'olu kan awa ne bɛ wele min la an bɛɛ le k'an jija a ka buna ka taga kana se ka lɔn karamɔgɔ kɔni y'a fɔ buna ye c'est vrai mɔgɔ ba n'i k'i b'o remplacer i bɛ sɔn ka degu min ka fisa i fana ka kɛ i yɛrɛ cogo min o filɛ bɛ sɔn ka diya i k'a fɔ ko buna tun b'a kɛ cogo di a tun b'a fɔ karamɔgɔ ye cogo di a b'a yɛrɛ kɛ cogo di n'i k'i b'o fɛngɛ kumabagaw ko mɔgɔ ladegibaga ko n'i ma sɛgɛn lon de bɛ ɲina donc ne ka jatira ni ko kɔni n'a bɛ kɛ ala kama o kɛ ka nɔgɔ hali n'i ma mɔgɔ copier ne ka jatira an kɔni bɔra Burkina ka na Sangara mais an kalannen de bɛ segin Burkina mɔgɔ kɔni ye ko faamu min bɛ ko faamu ne ka jatira an bɛɛ le kalanna ansar bɛɛ kalanna bi dalla ka da waati koronin kan an bɛna jɔ nin yɔrɔ in na ɲɔn tɛ kumakan minnu lasera Alhaji Bonaɲan kan i k'a dɔn k'a fɔ a ti kun émission kelen kɔnɔ ani ala ma an ka jɔnya yira an na sigida wɛrɛw la seereya kumakan minnu lasera a bɛna ni kelenkelenna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ TV Sherifila sanfɛ k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la aw minnu tun sɔgɔlen don an na k'a fɔ ala ka hinɛ taab'a la ala ka yafa k'a ye ala ka dayɔrɔ nɛɛma ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ala kana malolen kɛ k'aw sɔrɔ yen ni alakiraba hɔrɔma ye bidenw hɔrɔma a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi